Bamanakana pour que Kafamu pour éviter mais Atena Jaya parce que n'est à Chamando s'il y avait un dogona à côté qui allait me traduire il est comment minu fo Bamanakana il est bien fo minu nana Kafoué Kodina minu nana anga Jekulina anga Réunion Baina Kabo Maroc Kabo Niger, Kabo Burkina Faso, Kabo ani artiste ni photographe ni Mbora Afrique Jamanaola, RDC, Nigeria, d'autres pays africains, Kafoué Auniche, Unibara, Aunale, Malila Bi, Nimba Memimbe Kafo Kenema, Bafo Kelbe Yorobela. Mogo seka réunion nyonke même ko réunion abeke la fia kono na la sona fana abeke la fia kono abeke abeba parce que an la kanalendo ala barkala bi anga cérémonie en hakili siglendo parce que Mali monebo dombe kelelaw Dobe Koronfe, Ute Snow, Ute Dominique, Ute Jimmy, Doere Bunidi, pour que Malika Kishi. Ngoufo, comme Mali finit Goufo. Kafo Kambe Fen Wofen Ke, Angana Nina Kulu de Beka en Lakana, Arabe Mogola Kana, mais Beka en Lakana. Katla Kafoko, Marocain Minou Nana, Fen Dobe Malini Maroc, ma Chamanta Don. Maroc envoyé comment do fo Mimbe Tumbuktu ni Fezi Kame avec 5 Chamambo Kaira relation Mimbe Mali ni Maroc il hakili digi ke kuma fin sabala nko Afrique ne indépendance da domina organisation de l'unité africaine uya sigi domina uye sharia folo minta Oye ka fo ko jamana shima nga kele wuli ka se ka frontière nu tubabu e frontière nu ma colonisateur frontière min blakata ka ese ku bouger o watila kele kanga buri Afrique jamana chamala kele wuli la Maroc ni jamana doko mais Mali président Modibo Keïta ani Maroc roi le roi Mohamed V. Lui de nous deux n'avons sur Bamako. Car c'est bien que la fille a signé. Autrement, Mali ni Maroc, il y a de n'imbécile comme vous min keleba, vous min n'umbe kelela ni ya ba, oui fait un bail. À Flana, dans les années 80, Maroc ni organisation de l'unité africaine ou kelela. Desegi akamuna ukelela uyuka relation tigeni jamana chamaye mais uni Mali relation matigeo do laka fotuma munde be Maroc ni Mali che Maroc roi le roi Hassan II ako mogo ka famu femi be Maroc ni Mali che akabo hadamade hakilima relation minuyi akacha sankeme chama relation numbi donc uti se ka seguka politique keleko mimbe na teme odi kama alesa relation fuima do Mali ni Maroc Mali yan chama mbe Maroc be kanke nko temenenko urwa kura minana genou de dos mais ya famu ko pour que l'Union africaine relation ka sinsi fu ka sa économie là ay voyage chama ke Afrique chama jamana chama la voyage nous amana tile kan ka temede ay tile chama ke jamana o jamana kono pour ka se ka ben ka accord ba signé ka relation sinsi nko Mali rekono ni yayi banki télécommunication yoro chama la marocaine be donc aya donc relation économique yani Afrique na ya sinsi au début là-bas on sait que
fɛn caman nɔgɔya o de kama ko n'i y'a ye an ka ministre de la culture ye marocain invité yan kɔrɔ de b'a la kɔrɔ filanan min b'a la Maroc yɛrɛ la kalo dama dama tɛmɛna u ye ɲɛnajɛba dɔ kɛ ka jala di Mali ma Mali culture ma donc an ka ministre taara u ye Mali yanga k'a yira jamana bɛɛ la o y'a sɔrɔ jamana b'o bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ Maroc bɛ ka yanga n tila k'a fɔ tuguni ko sisan kɛlɛ bɛ Mali la minnu ye embargo ta Mali ka gɛlɛya nase ma parce que u b'a dɔn ko port t'an bolo wadi Maroc ye mun de kɛ a ko Afrique jamana o jamana min bɛ Sahel la port tɛ minnu bolo ale bɛ port kɛ u kana u ka ɲɔgɔn da lajɛ min bɛ se k'a ka intérêt sɔrɔ a la o de kama an ka ministre des affaires étrangères ministre des affaires étrangères du Niger du Burkina les pays de l'AES u taara Maroc u ye négociation kɛ bon bɛɛ bɛ n'i ka intérêt défendu n tɛ da kuma caman la mais o y'a yira parce que port ni an b'an jɛ jamana min ko k'a bɛna port di ma o ka ɲi o fɛɛrɛ bɛ yen ne ɲinɛ ko n b'a fɔ a ma mɛn i y'a dɔn Burkina Faso u b'a fɔ min ma ko le tour du Burkina u bɛ tɔgɔba di u ka jamana ma u bɛ cycliste bɛɛ wɛrɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ la ka na boli sportba dɔ don Burkina est-ce que u b'a dɔn parce que Russie nana jamana dɔ tun b'a fɛ ka boycotter Burkina bɛ u kuma ni min bɛ to yan a ka to yen min b'a fɛ ka taa en tout cas Russie b'a kɛ o est-ce que u b'a dɔn ko Maroc ma taa Maroc ye compétition kɛ o b'a yira k'a fɔ ko ni africain ka intérêt bɛ yɔrɔ min na en tout cas bi bi in na n t'a dɔn min bɛna ka sini mais bi bi in na Marocain jɔlen don africain kɛrɛfɛ donc n'i ye teriya lajɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriya min bɛ Maroc ni Afrique jamanaw cɛ bi a sinsinlen don o de kama y'u fo n'u ka délégation o ye délégation ba de bila ka na yan bi ka kuma in fɔ a ye n tila ka bɛɛ fo Mali artistes aw de ye Mali ambassadeur fɔlɔ de ye n ye fɛn dɔ fɔ mɔgɔ ye 2006 ne tun bɛ ministériya la n taara Asie jamana dɔ la kan to dumuni la kan to baro la bɛɛ y'i ka jamana fo ne ko ko n bɛ bɔ Mali e dun ko ne ma Mali in bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ Asie wa ou bien Afrique du Sud n ko ma e bɛ Salif Keita don Salif Keita bɔra jamana min na o de ye Mali ye a ko sisan a b'a dɔn Mali bɛ yɔrɔ min na donc o b'a yira ko les hommes de culture du Mali olu de ye Mali ambassadeur fɔlɔ min man ka jamana u y'u fo mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ culture kɔnɔ e ye photographie i bɛ cinéma kɛ i bɛ dɔnkili kɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ aw de ye Mali ambassadeur baw ye donc an bɛ min kɛ bi a ye ɲɛnajɛ min lajɛ musow y'a yira donso ye min yira la o de tɛ tunu jamais kɛlɛ si tɛ se k'o tunu o ye n ka culture ye n tila k'a f'u ye ko gouvernement yɛrɛ kɔnɔ u ka défenseur fɔlɔ min ye min o ye président de la transition don o don a b'a fɔ ye bɛɛ b'a dɔn ko sɔrɔdasi don donc olu bɛ kɛlɛ de dɔn mais a b'a fɔ ye culture min bɛ mɔgɔ hakili la i ka jogo maa si tɛ se ka bɔ i la donc a ko an ma ko an ka maliyɛn jogo an k'a sinsin k'a lakuraya o de bɛ Mali kura jɔ n'o tɛ kɛlɛ dɔrɔn tɛ se ka jɔ u ye o de fɔ ka kumabaw fɔ ka an ka culture ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo minnu bɛ yan minnu tɛ yan k'a fɔ aw ye aw ni ce aw ni baraji aw y'an kunna wolo Ala ka kunna wolo aw ni ce aw ni baraji a y'a dɔn kuma ɲɛna j'ai même oublié de déclarer ouvert la cérémonie mais ça arrive je crois qu'on a tellement bien écouté celui qui est au micro qu'on a oublié d'ouvrir la cérémonie. Je déclare donc ouverte les cérémonies de célébration de la 14e édition de la Biennale de photographie de Bamako. Merci beaucoup.